ni tani ambo nyashi abela jelma ka faka o bisimna tuguni ko anga kuna funi chama jim kan kenega ani elbe shi chama nyogo mbulu abena nyafoli kan ye sujet do kan mi ye semaine ko ni yugo ko sobe barça maison de la presse président no ye banjugu dante comme natikal wale do ta do no kali segede ko sani na barça émission do be bo oretem kan abe foma ko malikura tasira kan ministre de ko be invité o ye plateau kan ye no obuka bilango ni nyefo u kan ministre da bara ko no ye bara mununke ani de munu ba ko no ba se ko nyefo jamana ko no do yi o konna la ministre de ko ni to aka explication na ayira ka fo ko ministre de ko ni to aka explication ko na ayira ka fo ko 600 millions ko o taraka di kuna fo diloma ni kuma mi ye kuna fo dilo yugo ko so barça u ya ayira ka fo ko warbe saka taka dolu ma chokodi ali bi war dira abe wakati jambo olumu ni yoro soro elbe shitam bismillah gataka ifo ka fulla se en fait bala jelema ni wati ina ko ne la elbe shitam ngon na masala ka ko wala don ba sa ku me akko kede kan ta yana fo ya ko ko mena kunu mercredi no be na juin kalo kle shigima iba ga ko bandugu dante ni ale maison de la presse ni ale o manya bay ni maison de la presse o be kuna fundilaw ka sofo ale o manya may iba ga ko maison de la presse re jablu numbe akonna la ko so iba e munu ye presse critique ulube akonna la radio ulube akonna la fokata se teleso mo lufina be akonna la ida tuna 600 millions ko kuma mina iba ga ko deme do be no na be fuma ko aide à la presse gouvernement be ataka keka presse deme atina ko gribuya don ko gouvernement be ataka a depressement wala sa ka gouvernement do ko kuma fo walma ka presse bolation wala sa ka fo ko bo gela ko nala o doronte mais aide à la presse ye subventionné a subvention na ma de do maintenant mi be taka di kuna foni dila kuna foni di soma kuna foni di soma wala sa ka se ka buluma de ko sobe u ka bara tabulula ni formation en tout cas ka se ka u latanya ko sobe bara tabulula do iba ka foko o deme kuma o dore bora émission de la mime ke wartem na no o e jamu kan kuraye na be wolo ko malikura tasira ni wole be bla gouvernement ministre uma be kana i dantege i nali ministre la kana se bima i mu bara de ke i ka chagada la i ka ministre sola i kana i dantege o de kan iba ka foko ministre be no ni ale ka bara be no kuna ko ma ni ale ka temeli la kuna funi transition malikura tasira kan ale lase do ke lase mi ba yara ka fo ko femi million kemo woro ko o deme ko re taraka maison de la presse no e kuna fundi lawe ko re taraka u sege iba ka fo ko lase mi kera lase ma famia parce que dafale ma fo mo nyana précision mati ala donc 600 millions kuma min fora a famel bala min dona ko na iba ka fo ko kuna fundi la chama be no ulu chama nana aye ka fo ina fo ulu kan na fulo dira ngai kare fara donc chama nana do sebanu na chama nana do kuma chama folula iba ka foko amanya banugu dante ay wole bla kuna fundila so nyamo chama ma ani ali munu fana mo be kuna funina ay wole bla chama ma maison la presse la kata masala oka o benata ningal walu chama be kana alisa donc journaliste ra chama be to ka wole like ka foko be fe banugu dante aka nyafoli ko unyana war ko kuma mi be ka fo donc da to aya kanuya kunu mercredi juin kalo kle shegin ka wole bla kuna fundilaw ma 600 millions ko kuma yi akunguna nyenye ayida do abela gata ka abenya fo kuna fundilaw nyala kunu wala sa ka se ka chari kuna fundi siraw fe malon fena ka se ka do 600 millions ko akara to mina iba ka fa la se ko na ayida ka ko 600 millions yi o ye musaka min kera deme subvention e ka nyeshin presima depuis 2018 fo kana bla enfle ni sami ko na la fo kana blo la deme min kera presi do iba ka fo ko waru don non de dira ay detail u beddi ala a dola million bitru dira a dola million kema fla dira ainsi de suite donc waru le fara fara ngon kan saun ko na la kana fara waru ta 600 millions ani akuma fema donc ay nyafolu ke ala ko sobe mais o benata gata iba ka fo ko yin kuma cara ko sobe ko yin kuma cara parce que ma tamam be kuna fo ndila u caman b'a jira k'a fɔ ko olu ye journaliste ye mais i b'a sɔrɔ u ka journaliste ya dan a fɛn bɛɛ bɛ saki de kɔnɔ walima clé USB i n'a fɔ Banjugu Dante yɛrɛ y'a fɔ cogo min na caman ka kunnafoni di fɛn bɛɛ bɛ o de kɔnɔna la ka yala dugu kɔnɔna la donc alors étant donné que hali musaka min bɛ na critère de b'a la walasa i ka se k'a sɔrɔ f'a ka sɔrɔ déjà i ye kunnafoni di so ye i jabala b'i bolo n'o ye siège ye i ye kunnafoni di so ye baarakɛlaw b'i bolo i bɛ minnu sara régulièrement i kelen ka u inscrit
INPS ninnu na amu ninnu i kelen ka en tout cas i kelen ka baarakɛlaw bila u ka hakɛ kɔnɔna la et en même temps i ka cakɛda fana i ka kunnafoni diso fana o fana bɛ hakɛw fana bonya a bɛ impôt ni taxes bɛɛ sara jamana ye donc autant de critères minnu bɛ yen nɔ olu kan ka se ka dafa i la pour que n'o subvention nana i ka se k'o lasɔrɔ wa a wari nakun tɛ k'i ka a minɛ ko ka taa don jɛgɛ kɛnɛ walima sogo la ko ka a dun so wari nakun ye walasa i ka se ka a bɛ se k'i dɛmɛ courant facture sarali la par exemple a bɛ se k'i dɛmɛ baarakɛlaw sarali la par exemple a bɛ se k'i dɛmɛ minɛnkuraw sarali la par exemple a bɛ se k'i dɛmɛ hali formation yɛrɛ samali la ka se i ka baarakɛlaw ma walasa i ka cakɛda bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na donc i b'a ye k'a fɔ ko Banjugu Dante a ye wele bila kunnafonidilaw ma ka se ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna nka min yɛrɛ tilala ka mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ la nimisi wasa kosɛbɛ o ye Banjugu Dante ɲininkali damadɔ bɛ yen nɔ a ye min tɛnku an bɛ se k'a fɔ furancɛ fanga gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye o de ye k'a jira k'a fɔ ko munna nin miliyɔn 60 in dɛmɛ min bɛ kɛ ka ɲɛsin presse ma munna o kuma de nana ka na wuli nin transition in de kɔnɔna la 2021 2022 transition in de kɔnɔna la donc a y'a jira fana k'a fɔ ko mun de bɛ se ka gouvernement bila nin waati in na ka bɔ ni nin kuma in ye waati min na jamana bɛ situation min kɔnɔna la ka se ka bɔ ni nin kuma in ye plus précisément ani a y'a jira munna fana a bɛ a ma fɔ waatiw la k'a fɔ ko wari dɔw nana waati dɔ la olu tun tɛ bɔli de kɛ a tɛ tilali bɔ o de y'a to olu ma se ka tila donc ani ko munna a tɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna fana k'a fɔ ko maison de la presse depuis nin furancɛ fanga nin gouvernement nana n'o ye Choguel Kokala Mayiga ka gouvernement ye ko munna ko depuis o nana a ma fɔ k'a fɔ ko maison de la presse ma dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ primature la a ma dɛmɛ sɔrɔ fana ka bɔ département de la communication na ni o ye kunnafonidilaw ka ministre so ye donc i b'a ye k'a fɔ ko ɲininkali bɛ continuer halisa gata min bɛ tali kɛ ko pourquoi a ma fɔ k'a fɔ ko layidu caman barika caman taara premier ministre fɛ ka ɲɛsin kunnafoni maison de la presse ma mais ko munna fana maison de la presse ko munna ko u ma a yira mɔgɔw la fana k'a fɔ ko o ye ɲɛda kura da i n'a fɔ baara caman kɛra maison de la presse la ka a ɲɛda yɛrɛ k'a ɲɛna yɛrɛ falen pewu ko munna ko u ma o fana ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ k'o kɛra gouvernement tɛmɛnen fɛ n'o kɛra Mukutari Wani ka gouvernement ye ko munna u ma ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye o fana la donc ko pourquoi fana u tɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye gouvernement in u tɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye k'a jira k'a fɔ ko premier ministre a kɛlen don ka journaliste damadɔ ani vidéoman camanba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a kɛlen don k'olu ta k'olu entretenir fɛn na walasa ale premier ministre yɛrɛ ka se ka kuma ɲumanw fɔ ale yɛrɛ kan ani gata ko munna u t'u sigi ORTM na ka kunnafoni di ORTM na kan kunnafoni min ma dafa halisa o ye miliyɔn 100 kuma in ye donc étant donné que ORTM yɛrɛ fana ye maison de la presse membre dɔ fana ye donc pourquoi u ye ASEP mɔgɔw ni o ye presse écrite mɔgɔw ye primature mɔgɔw ye olu bisimila ko pourquoi miliyɔn 100 kuma minnu bɛ ka fɔ dugu kɔnɔna la k'a fɔ k'o taara ka di maison de la presse ko munna u ma o nkalontigiya ASEP mɔgɔw ye tali min kɛ primature la donc gata c'est autant de questions minnu posera Choguel Kokala Mayiga fɛ ka ɲɛsin an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ Choguel Kokala Mayiga ma ka kɛɲɛ ni miliyɔn 100 kuma min n'o kɛlen don ka dugu labɔ nin waati in na. donc n'i y'a faamuya i bɔra ka question minnu poser ani i bɔra ka laisser minnu kɛ Banjugu Dante do kɛ kunungo maison de la presse la min ye ka 600 millions ko affaire mun fɔra ka explication bref k'a kan mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min na mais Thiam ni ko in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ se ka jumɛn retenir nin na. an bɛ se ka min retenir dɔrɔn gata o de ye k'a fɔ ko manœuvre dɔ de bɛ sen na dɔrɔn ka se ka presse maa dɔw ka se ka olu mangoya de telle sorte que nin waati in na danabaliya bɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ basigibaliya bɛ jamana kɔnɔna la ka bɔ ni miliyɔn 100 ko kuma ye sisan a bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni dilan dɔ bɛ yen nɔ ka olu dusukun na min k'olu la farinya k'a bila kunnafoni dilan ɲɛmɔgɔw dɔw fana la k'a jira k'a fɔ k'olu ka nafolo bɛ ka na gouvernement bɛ ka se ka kunnafoni dilanw dɛmɛ nka maa dɔw de bɛ ka wari ka kari fara ni a ye n'o ye sanfɛmɔgɔw ye voilà n'o ye sanfɛmɔgɔw ye notamment o yɛrɛ la maa caman yɛrɛ ye maison de la presse président maa caman y'a bisigi i b'a ye k'a fɔ ko a kuma in an bɛ se k'a fɔ ko a y'a tɔɔrɔ dɔɔni parce que a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko alhamdulilayi o ye Banjugu Dante yɛrɛ ka kuma ye k'a fɔ alhamdulilayi ale nana maison de la presse ale nana a ɲɛmaya la k'a sɔrɔ ala kelen ka nɔgɔya kɛ a ye donc a tɛgɛlankolon n'an ma se maison de la presse ɲɛmɔgɔya la donc a mana nafolo ɲini kama yen nɔ
donc i b'a ye k'a fɔ ko Gata a ye mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que i b'a ye k'a fɔ ko nin bɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ko fɔ parce que ministre ni e wulila k'i ka na i ka bilan fɔ o ye e de ye baara min kɛ l'état est une continuité c'est vrai mais ministre min ye baara min kɛ salon n'a fɔra ko e ka wele k'i n'i ka bi ta kuma fɔ e man kan tɛ k'a fɔ k'e bɛ kunun ta baara kelen k'e bɛ o ɲuman ta k'a don i ta la parce que e m'o baara kɛ a fɔra ko e de ye min kɛ k'e de k'o ɲɛfɔ n'i ye e tatɔ ye ka taa segin san caman i kɔfɛ ka taa o bilanw ta ka na don i ta la donc Gata ɲininkali de bɛ kɛ n'a sɔrɔ ni e ye baara kɛ parce que n'i ma baara de kɛ i bɛ taa mɔgɔ ta ka na fara i ta kan donc o lase dɔw bɛ kɛ a bɛ na ni farafarali ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ Gata an bɛ don min na i ko bi yɛrɛ jamana in yɛrɛ kɔnɔna la jɛkulu tɛ yen nɔ ko minnu farafaralen tɛ jɛkulu bɛɛ kɛra fila ye jɛkulu bɛɛ kɛra fila ye wa jɛkulu fana fɛn fɛn kɛra fila ye i b'a ye k'a fɔ ko gouvernement ɲɛmɔgɔ Sogɛli Kokala Mayiga i b'a ye k'a fɔ ko n'a tilala fila ye côté kelen bɛ kɛ ale ka côté la côté kelen bɛ kɛ Tanasi dɔ in fana la i b'a ye k'a fɔ ko de ye wale waati in na transition kɔnɔna la u bɛn ni basigi bɛ ka ɲini jamana kɔnɔna la olu ye wale min bɛ se ka kɛ gɛrɛntɛba ye kosɛbɛ an ka jamana taani yɛrɛ la transition yɛrɛ ɲali la Gata n bɛ se ka min fɔ o ko la o y'o ye. O kɔnɔna la faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ nin kuma in kɔnɔna